bilala sen kan bɛn ani cɛlabɛn sabatili kama malidenw olu ni ɲan cɛ o kulu maaw ni kunnafonidilaw ye masala kɛ yaasa ka se ka kunnafonidilaw olu fana lamɛn bɛn ani cɛlabɛn o sabatili kama jamana kɔnɔ. Cakɛbɔ min bɛ jako koɲaw ɲɛnabɔli kama Mali kɔnɔna la n'o ye CESIM ye ale ye a ka san lajɛrɛba o boloda ni ka baarakɛlenw jateminɛ ni ka nadaw ni ka lataw olu fana boloda sɔrɔ ale yiriwako ɲuman kama jamana kɔnɔ. Ni ne bi juma ale don kunnafoni bakurubaw ye aw ka jabaraniso mandi sanfɛ Advance TV aw ni ce aw ka diɲɛ donko don danaya korali la Advance TV la ka se ka aw kunnafoniya ay aw bisimila bi don kunnafoniyaw kɛnɛ kan. Inafɔ an y'a fɔ ɲɛna cogoya min na kunnafoni daminɛ la kulu min bilala sen kan jamana ɲɛma fɛ bɛn ani cɛlabɛn o sabatili kama malidenw olu ni ɲan cɛ o kulu in maaw olu ni kunnafonidilaw olu ye masala kɛ yaasa ka se ka kunnafonidilaw olu fana ka fɛɛrɛw lamɛn bɛn ani cɛlabɛn o sabatili kama Mali kɔnɔla la kɛnɛ kan fɛn min kɔni ye kunnafonidilaw ye u ye fɛɛrɛ caman fɔ minnu yɛrɛ na kɛ sababu ɲuman ye ni ka se ka malidenw olu fara ɲɔgɔn kan an ka jɛ ka o sɔrɔta ninnu lamɛn. Modibo kan Siribe ale ka kuma bara la. Siɲɛ sabanan ye an fana bɛ ɲɔgɔn ye kabini dialogue tuma an ye ɲɔgɔn ye ka sɛbɛn fɔlɔ min bɔ n'an b'a fɔ ma ko avant projet n'o dira jamana ɲɛmɔgɔ ma n'a y'a yira k'a fɔ sɛbɛn in kɔnɔna a y'a nimisi wasa mais an ka sigi an ni jamanadenw ka kuma an y'u ɲininkali min kɛ u ye jaabi minnu d'an ma n'an y'o kɛ sɛbɛn kɔnɔna na n'a y'a sɔrɔ sɛbɛn min bɔra o kɔnɔna na n'u b'u yɛrɛ ye a kɔnɔna na n'u k'u yɛrɛ y'a kɔnɔna na n'u b'a fɛ min ka fara kan o ka fara kan n'u b'a fɛ min ka bɔ a la o ka bɔ a la walasa sɛbɛn in a ka kɛ sɛbɛn ye min jamana bɛɛ bɛ yɛrɛ retrouver min kɔnɔna na ka n'a ka di jamana ɲɛmɔgɔ ma o tuma an ni kunnafonidilaw an ye ɲɔgɔn sɔrɔ o de la bi ka ɲɔgɔn faamu ayiwa kunnafonidila an yɛrɛ ka commission kɔnɔna na kunnafonidila kolo girin 4 b'a kɔnɔ donc k'a fɔ an t'u ka kow kalama olu ye caman fɔ a ɲɛna kaban o t'a bali an k'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan an n'u ka kuma an n'u kumana hakili la kuma in kɔni caman fɔra kɔnɔna na mais a bɛ se ka sigi sigiyɔrɔma 2 a sigiyɔrɔma fɔlɔ ye min ye min bɛ gafe kɔnɔna na n'o ye kunnafonidilaw jɔyɔrɔ ye ani u ka kan ka baara min kɛ walasa lakana bɛn ani ɲɔgɔn faamu ka kɛ jamana kɔnɔna na o kɛra sɛbɛn kɔnɔ cogo min na n'a y'a sɔrɔ u b'u nimisi wasa ayiwa an y'o ɲɔgɔn faamu o la hakili la n'a y'a sɔrɔ yɛlɛmaba kɔnɔna na an y'a fɔ ye dayɛlɛnnen don halisa mais hakili la o kɔni caman kɛra o baara la gafe kɔnɔna na u y'a yira an na fana k'a fɔ donc olu tɛ se k'u ka taxe sara ayiwa autorité de la communication b'u nɔfɛ o la jamana tun bɛ min di o fana tɛ sɔrɔ la tuguni donc ayiwa radio ni journaux ni fɛnw bɛ ka datugu ka tugu ɲɔgɔn nɔfɛ k'o ye gɛlɛya bɛ ka sigi ɲɔgɔn don ɲɔgɔn kɔnɔna na u bɛ ka baara gɛlɛyaw bolo kosɛbɛ donc ni commission président y'a yira k'a fɔ o kuma ninnu an b'a mɛn an ma hakili jagabɔ bɔ a fɛ a tun tɛ anw ka mission kɔnɔna na mais n'i b'a fɛ baara ka ɲɛ fɛn min bɛ se ka baara nɔgɔya i bolo fana mun y'anw ci a kuma a bɛ lase o ma fɛɛrɛ bɛ sɔrɔ a la cogo min na a ka fɛɛrɛ ɲini a la. O tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen nɔ jamana jagokɛlaw olu fana jɛra ka fara ɲɔgɔn kan ni kalo in tile 20 u ka san lajɛrɛba o senfɛ lajɛrɛ min yɛrɛ b'a to u ka se ka baara waleyalenw olu jaabiw lajɛ ni ka nataw olu fana boloda ka ɲa sɔrɔ ale sabatiko ɲuman kama jamana kɔnɔ Isa Sise ale ye fɛn min sɔrɔ o ko kan Kerifa Siribe b'o ɲɛfɔ an ye bamanankan na. CESIM kan ni saison 2025 ye jamakulu caman fara ɲɔgɔn kan i n'a fɔ sɔrɔ bolo maaw minisiri Musa Alassane Diallo fɛnɛ tun bɛ kɛnɛ in kan wa a ye foli kɛ ka se ni maa ninnu ma u ka cɛsiri la jamana kungo la. An ye gɛlɛya caman sɔrɔ waleya caman na nka n'an y'aw wele su a bɛ wuli ka jɔ n'an y'aw wele tile a bɛ wuli ka jɔ o de kan ka to an ka gouvernement kan ka aw waleɲuman k'aw fo ka bonya segin aw ma o de y'a to an bɛna nin kɛnɛ in kan yan ka na a fɔ aw ye a bɛ baara min na a dɔnnen don a nɔ yira aw ni ce ani baraji aw bɛna tɔnsigi min kɛ bi ala ka tɔnsigi sigi hɛrɛ la ala ka wuli hɛrɛ la a bɛna baara a ka baara bɛna ɲɛsin min ma baara min kɛra sango nafolo ko kɛra cogo min na a bɛna baara min boloda ɲinan san kɔnɔ ka aw fo ka waleɲuman dɔn a ka se k'o kɛ ni hakili ɲuman ye min kɛ commerçant jagokɛla bɛɛ lajɛlen bɛ nafa sɔrɔ la usine bɛ nafa sɔrɔ la Mali fana bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ la. A ka kuma kɔnɔna la chambre de commerce président n'o ye Maju Sɛnbara ye o fana ye bonyamasegin kɛ ka taa transition ɲɛmɔgɔw fan fɛ fɔlɔ ka sɔrɔ ka bakuruba la ka ɲɛfɔli kɛ CESIM ka baara kelenw kan. Wagati min na i n'a fɔ sisan chambre yɛrɛ la an ka
sɔrɔ minnu bɛ sen na ani sɔrɔ minnu bɛ chambre yɛrɛ bolo n'i y'a jateminɛ trésor yɛrɛ la à peu près an ka 7 milliards bɛ yen bandiw fana na fɔlɔ anw de tun bɛ juru ta bandiw fɛ mais sisan anw de ka juru bɛ bandiw la parce que an ka wari min bɛ banque la sisan o bɛ taa fo 3 milliards et quelques la à peu près 4 milliards an ka wari min bɛ yen n'u kan ka fara ɲɔgɔn kan sisan n'an y'olu sɔrɔ sisan n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ taa 10 milliards et quelques la donc o jateminɛw kɔnɔna na an y'a lajɛ k'a fɔ an ka saisie min bɛ yen ni an bɛ n'o kɛ chambre de commerce saisie ba ye bon gɛlɛya dɔw donn'o kɔnɔna na o de y'a to an ma se k'o baara daminɛ mais an bɛ wulikajɔ la pour que an ka se k'o gɛlɛya bɔ yen. Ibrahima Dugure n'ale ye chambre de commerce et l'industrie lasigiden dɔ ye ale ka kuma la nin sunkalo in tɛ gɛlɛya fewu maliyɛnw ma. An ye salon ta kɛ hɛrɛ la an y'a dɔn an ka salon dugawu jaabira bi an sigira kura mun na mɔnɔ kɔrɔ ye an nisɔndiyara ka d'a kan an ye dugawu mun kɛ ala y'a minɛ. Sunkalo kɔnɔna ko o labɛn y'a yɛrɛ fɔ ka ban jamanadenw hakili b'a la u bɛna minɛn san da mun na u bɛna minɛn sɔrɔ o dugu ma. Ni assemblée consulaire 2025 ye kɛnɛ ye min nafa ka bon sesim ale ni Mali sɔrɔ bolo maa bɛɛ ye ni gɛlɛya wagati la latigɛ mun bɛna kɛ nin kɛnɛ in kɔnɔ o bɛna kɛ sababu ye bɛɛ bɛna dan tigɛ jamana ka sɔrɔ ko siniɲɛsigi kama. An bɛ hakɛto ɲinikaw fɛ ni laseli ale ye kumakanw na an bɛ taa ni kunnafoniyaw ye halisa k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko fondation pour la solidarité ale fana ye a ka lajɛrɛ o tako wɔɔrɔnan o baaraw boloda kɛnɛ kan olu fana kumana fondation ye ale ka baaraw taabolo kan ni ka ɲɛfɔ kɛ a gɛlɛyaw kan fo ka taa se a nafa yɛrɛ dɔw fana ma olu fana jɛra ka kuma fɛn minnu kan an ka jɛ ka olu lamɛn Astanso ale ka kuma baara la. An ka san min banna sisan an ye baara min kɛ o kɔnɔ ani san kura min bɛ nali an kɛlen don ka mun boloda mun dilen don an ma o kama baara jumɛnw bolodalen don an bolo an bɛ n'u kɛ cogoya jumɛn na an bɛ n'u kɛ ni wari joli ye bi baara bolodalen sigilen b'o de kan ko kɔni gɛlɛyantan tɛ jamana bɛ ka seko k'an ye kosɛbɛ an bɛ jamana bɛ tɔɔrɔ min wuli ka bɔ an kan an ɲɛ b'o o hakɛ la mais a tɛ bɔli kɛ parce que an ka kɛnɛ in ka bon kosɛbɛ fondation yɛrɛ ma sigi sen kan walasa a ka to jamana dɔrɔn ka bolo kan a sigira sen kan walasa a ka jamana dɛmɛ yɛrɛ de a ka baara la donc o kɔnɔna la partenaires de bɛ se ka an dɛmɛ ka jamana dɛmɛ ka an ka mɔgɔ dɛmɛtaw dɛmɛ mais an ma se k'o partenaire jɔnjɔn sɔrɔ o de y'an ka gɛlɛya ye donc halisa o de y'an ka kɛlɛ ye o de y'an ka hami ye an ka se ka partenaire jɔnjɔn sɔrɔ min bɛ dɛmɛ don an ma an ka mɔgɔw dɛmɛli la mais an ka san nata baara gɛlɛman ye wari mobiliseli de an bɛ se ka wari sɔrɔ cogo di ka se ka an ka objectif ka se ka an ka laɲiniw sabati maliyɛn bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ fondation in ye bɛɛ de ka baarakɛminɛ ye bɛɛ de bɛ se ka ko dɔ ɲɛ i faso ye fondation in sen fɛ fondation in sababu la bɛɛ bɛ se ka ko dɔ ɲɛ i faso ye bɛɛ ka baarakɛminɛ don tubabuw b'a fɔ ko c'est un outil c'est vraiment un bon outil pour tous les Maliens et les autorités de la République. Nene be ana don farikolo ɲɛnajɛ ale kunnafoniyaw okumu kɔnɔ k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko CAN U17 Maroc 2025 o baara labɛnw olu bɛ senna fɛn min kɔni ye a tirage baaraw ye olu kɛra Mali ale na ye ni lajɛrɛba in o kɛnɛ kan min b'a yira k'a fɔ k'an bɛ groupe D o kɔnɔla la fɛn min kɔni ye Angola, Côte d'Ivoire ale ni UNIFAC D k'an bɛ olu kɛrɛfɛ nin tirage in kɛ ni bi cɛ an ka kunnafoni ɲininaw olu wulila ka se farikolo ɲɛnajɛ ale kunnafonidilaw ma yaasa ka se ka caman faamu ɲɔgɔndan in ale baaraw kan an ka jɛ ka olu ka sɔrɔtaw lamɛn Kajatu Bagayɔgɔ ale ka kuma baara la. Denmisɛnnin balontan na ali man ka siran parce que n'an sera ka denmisɛnninw bɔ u bɔcogo la talents k'olu ɲini an kan ka minnu ta k'u ta a ka ca Ala fɛ nin bakuruba in man ka Mali ɲɛ kan surtout Côte d'Ivoire ani Angola denmisɛnnin balontan na olu man ka ɲɛ kan. I yɛrɛ bɔra ka sisan an ye tagali min kɛ éliminatoire zonal la an ka denmisɛnninw erreur m'u kunna Adama cɛ fila ale de b'a la sisan an ka fanga ye minnu ye ka dɔ fara o kan ani fɛn fitinin minnu y'an jɛ ka se k'o corriger walasa équipe bɛ se ka ɲɛ ka taa fɛ évaluation kɔni tɛ an bɛ se ka hali fɛn kɛ compétition yɛrɛ la mɔgɔ ma sigi n'u ye tiɲɛ don Côte d'Ivoire bɛ an ka poule la a bɛ se ka kɛ Mali ni Côte d'Ivoire n'a bɛ jouer hali ni denmisɛnnin ballontan na a bɛ kɛ derby ye supporteru bolo mais ne bolo denmisɛnnin ballontan na Mali man ka siran o match ɲɛ ka d'a kan an ka
ambition ani objectif man ka ko an objectif kan ka kɛ ka se ka taa o kɔrɔkɛw ye minnu kɛ n'o ye ka coupe ta 2015 ani 2017 ka se k'o ɲini mais a man ka fɔ k'an bɛ jɔrɔ match de poule la ne bolo quoi an tɛmɛna o stade kan. Donc an bɛna a bila an kunna an ta kun ye jumɛn an kan ka préparation jumɛn de kɛ labɛn o ye k'a fɔ an bɛ taa an labɛnnen ka tila ka labɛn wɛrɛ de sabati pour que ka na ni coupe ye mais an kana taa ka kɛ n'a fɔ an labɛnnen don coupe ta kama coupe tala b'a bila kunna kuma bɛɛ match o match nin de ye finale donc ni an sera k'o kɛ je pense que baara bɛ nɔgɔya an bolo an kɔni ye degeli karamɔgɔw ni o ye je filanan ka maaw ye an ma tigɛ o la ka da ka coupe d'Afrique yɛrɛ kɛnɛ kan u ye prestation min kɛ ka se demi finale ale kɛnɛ kan pas mal de choses hali n'o y'a sɔrɔ ala ma se ka trophée don an garijɛgɛ la ballontan de don bɛɛ ta kun don. Denmisɛnninw m'an bolo n'i ti groupe yɛrɛ lajɛ groupe in an bɛ se ka ko dɔ kɛ groupe in kɔnɔna na denmisɛnnin ballontan na Mali tɛ jɔrɔ foyi la parce que san o san an bɛ taa compétition fɛn fɛn kɛnɛ kan an bɛ a yira k'a fɔ k'an bɛ se ka ko dɔ kɛ à chaque fois n'an taara an dɛsɛlen kɔni o ye deuxième bɛ fɛngɛ troisième place ye ni ɲinan ta in kun bɔra k'a fɔ an ni Côte d'Ivoire ni jamana gɛrɛw bɛ poule la hali n'an ka poule ma dafa kelen ma jɛn je pense que an ka denmisɛnninw u bɛ se ka ko dɔ kɛ. O tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen nɔ championnat national féminin ale tile 5nan baaraw senfɛ fɛn min ye AS Manden ale ni AS Entente Sportive de Sirakɔrɔ ko olu tun bɛ ɲɔgɔn na Real terrain na ni araba AS Manden k'ale de ye sebaya sɔrɔ ni 55 ye fɛn min kɔni ye AS Entente maaw ye k'olu ka kanangolo Kajatu Bagayɔgɔ ale tun b'a kɛnɛ kan. An ka wano ka kɛnɛ an balakaw ta fanfɛla sa dolantan bɔ ko duruna hukumu kɔnɔ AS Manden ale ni AS Entente Sportive de Sirakɔrɔ Megeta ni kun kɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ ne ɲɔgɔn sɔrɔ ta la an bɛ ka fɔ AS Manden ale kɔni bɔra sebaga fila la ka tu ɲɔgɔn na u dalen n'u yɛrɛ la an bɛ wagati min na ko sisan wagati kelen hali ni AS Entente de Sirakɔrɔ Megeta jɔyɔrɔ ma ɲi kosɛbɛ nka dolantan tɛmɛnenw na a fana ye sebaga sɔrɔ o la fana ye danaya dɔ sɔrɔ a fan fɛ ɲɔgɔn sɔrɔ bɛ daminɛ dolantan bɛ jija dolantan jɛkulu fila ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ bagabagaliw kɛ nka yan'an ka taa sɛgɛnlafiɲɛbɔ la AS Manden nimara cɛlu fila sɔrɔ ka don sanga 57nan kuma Awa Tarawele fɛ ani sanga 40 kuma Farima Sinayogo fɛ n'ale yɛrɛ b'o don a ka cɛlu kɔnɔna na Nemurubaji min tɛmɛnen kɔ AS Manden bɛ dɔ fara wulikajɔ kan ka taa cɛlu sabanan sɔrɔ ka don Aminata Ja fɛ dolantan kɛlen saba ni kanangolo baara bɛ nɔgɔya kosɛbɛ AS Manden bolo u bɛna cɛlu 4nan sɔrɔ ka don Yasa Oriata Konate fɛ sanga 65nan kuma ka taa cɛlu 5nan yɛrɛ fara kan sanga 75nan kuma Salimatu Kamara fɛ o tɛmɛnen Kulukoroka bɛ wulikajɔ kɛ cogo min na u bɛ se ka dɔbɔ cɛlu la nka o baara tɛ ɲɛ u bolo ɲɔgɔn sɔrɔ bɛ kuncɛ n'o jaabi 5 ani kanangolo ka taa AS Manden kanu na bɛn min bɛ groupe kɔnɔ joueurs ni dirigeants ni staff ni ɲɔgɔn cɛ parce que pratiquement bɛɛ bɛ communiquer à tout moment que ça soit terrain kan terrain kɔfɛ et je pense que là ça a été la clé de la rencontre d'aujourd'hui. Entente Sportive maaw ka fɔ la u ka cɛlu kɔlɔsibaa banani kɔni kɛra gɛlɛyaba ye ka ɲɛsin u ma. Gardien ka blessure bon ale ye blessure ta à vrai dire a jouera troupe tɔw ka moral kan on va se préparer sinon vraiment bi ta ni ma ɲa a ma ɲa man préparer donc pour le match prochain inchallah. Ni sebaga sabanan min sɔrɔlen filɛ ka tugu ɲɔgɔn na AS Manden fanfɛla la a bɛ kɛ sababu ye ka kɛ ka dɔ fara halisa wulikajɔ kan ani ka pression kɛ Amazone commune 5 kan n'olu bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la bakuruba in kɔnɔna na kabini Wano ka kɛnɛ kofɔlen in daminɛna wagati kelen Sirakɔrɔ Megeta n'ale ka laɲini ye ka se k'i yɛrɛ maintenir Wano ka kɛnɛ kofɔlen in kan a kɔni bɛ gɛlɛya la kosɛbɛ ka taa fɛ. I n'a fɔ an y'a fɔ ɲɛna cogoya min na kunnafoniya tɛmɛlenw na fɛn min kɔni ye sinima sɛbɛnna Sulemani Sise ye ale fatura ni février kalo tile 19 tɛmɛnen na Bamakɔ yanni nɔ fɛn min kɔni ye Sulemani Sise ale ka janajaw o kɛra bi juma selilen kɔ a yɛrɛ fɛ yen nɔ Ɲare la Sulemani Sise jɛɲɔgɔn n'a teri n'a balimaw olu jɛra ka taa bila a dayɔrɔ laban na an ka kunnafoni ɲininaw tun bɛ a kɛnɛ kan Mamadu Jalo ani Modibo Kani Sidibe olu tun bɛ kɛnɛ kan. Bi juma seli kɛnɛ kan Bamako misiriba la Sulemani Sise ale ka janaja seliw kɛra o la o kumu kɔnɔ maaba caman kun bɛ nin kɛnɛ kofɔlen kɔnɔ fɛn min ye ka tasibila kɛ ka ɲɛsin ni cɛba in ma n'a y'i jeniyɔrɔ fi kosɛbɛ an ka seko ani dɔnko ale yiriwali la kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn bɛ tali kɛ filimuw kan Sulemani Sise ale fatura arabadon février kalo tile 19. Allahu Akbar. Selikɛle fure kan u y'u kunda Sulemani Sise a ka du kan Ɲarela ale kɔnɔna la janajaw yɛrɛ baaraw tɔw kɛra yɔrɔ min na an mana dɔnniya k'a fɔ seko ani dɔnko tigilamɔgɔ caman olu kun bɛ nin kɛnɛ kofɔlen kɔnɔ ani fɛnɛ ka fara a ka denbaya a limanaw fo ka taa se a baarakɛɲɔgɔnw ma u bɛɛ farala ɲɔgɔn kan k'an bɛ laban ni k'o da Sulemani Sise ni bɛɛ b'a wele Basolo.
Suleiman Sise a jɔyɔrɔ bonyara kosɛbɛ seko ani dɔnko yiriwali la an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la diɲɛ gun kan ani maa caman ye baara kɛ fɛn min ye filimu ko ale hukumu kɔnɔna la minnu na kodɔnnen don an bɛ don min na ko bi ka daminɛ Leonardo DiCaprio fo ka taa se Bruce Willis ma ani Samuel Jackson olu n'a ɲɔgɔnna caman nin cɛba in ale kɔni ni kɛra maa ye min ye kan ale sɔrɔ farafina ale gun kan. Suleiman Sise a tanyana k'a si to san 84 na a ye denw to a kɔ ani fɛn min ye denbaya min ye min kɔni ale ma se ka nani nin cɛba in ale ka tanyani na. Dɔwdenw kɛra ka ɲɛsin nin cɛba in ma ala ka badabada dali ni ko nɔgɔya a ye. A limanaw a jɛɲɔgɔnw fo ka taa se a ka denbayaw ma u ye seereya kɛ ka ɲɛsin a ka maaɲumanya ma fo ka taa se adamadenya o kun bɛ a bolo cogoya min na ani fɛnɛ u ye hakilijigi kɛ laɲiniba minnu kun b'a la a ka wagati laban ninnu na n'o dɔ ye ka se ka fɛn min ye Mali sinima ko ni k'a cari cogo min na denmisɛn minnu n'olu bɛna wuli olu ka se k'u jɔnjɔn ta k'u jɔ n'o ye walasa u bɛ se ka tɛmɛ ale ye baaraba minnu kɛ Mali sinima ko la ni ka Mali tɔgɔ ni ka yanga diɲɛ gun kan. An bɛ jɛ ka dugawu kɛ Suleiman Sise ala ka badabada dali ni ko nɔgɔya ani silamɛ furu bɛɛ lajɛlen. Ala ka o dugawu jaabi Mamadu Jalo. Janaja baaraw tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen nɔ an ka kunnafonidilaw olu ye u ka kuma bara sɛmɛ Suleiman Sise ale jɛɲɔgɔnw na minnu fana ye u hakilina di nin cɛba in kan min ye a se kɛ Mali sinima ale la kɔrɔtaliko la. An ka jɛ ka olu fana ka kumakanw lamɛn an ka kunnafonidilaw ka kuma bara la. Suleiman ye mɔgɔ belebeleba ye Mali seko ni dɔnko ani farafina seko ni dɔnko lawale la a ɲɔgɔn kun ka dɔgɔ mɔgɔ do wala mɔgɔ ladiri do mɔgɔ do mɔgɔ faamuyalen do awa ye min kɛ farafina ye ayiwa an bɛ se ka si kelen bɛɛ kɛ an tɛna se ka a fɔ ka s'a dan na. An bɛɛ bɛ dugawu kɛ ala ka ni ɲɔgɔnna nɔgɔya i ma mɔgɔ tɔɔrɔ n'i ka denbaya tɔɔrɔ i ma mɔgɔ wɛrɛ tɔɔrɔ k'i bolo tu i ka baara la k'i da o ye ala ka masaya ye sinba dɔ ye donc ne bɛ dugawu k'a ye ala k'a da yɔrɔ sumaya nka yanni bi ka se ne yɛrɛ kɛtɔ ka sinima bɔ daminɛ a ye ne bilasira ale ye ne bilasira Cheikh Umar Sissoco ye ne bilasira Salif Traoré ne bilasira o bɛɛ kɔrɔlenbaw a ma ɲinɛ kɔ wagati ni wagati ni a ye ɲininka ko yali n ye fɛn jɔn kɛ surtout n ye documentaire caman kɛ ORTM ye a b'a fɔ n bɛ se k'a ye wa souvent n bɛ siran ɲɛ parce que n'a y'a lajɛ ni cogoya dɔw b'a la a b'a fɔ nin ma ɲa f'i ka nin changer k'a kɛ tan o tɛ se ka changer bilen donc vraiment je garde de très bons souvenirs pour lui et puis n jouera ka film caman fɛnɛ na. mɔgɔ tun don mun dalen bɛ a ka kɛta la mɔgɔ tun don mun tun sirilen don Mali danbe n'a seko la a y'i cɛsiri o baara de la ka baara kɛ gɛlɛyaw kɔnɔ fo ka se bi don in ma donc an tanyalen mun filɛ nin ye nin kɔni ye jigilamisɛnba ye ka ɲɛsin jamana in ma ka ɲɛsin farafina bɛɛ ma an bɛ dugawu kɛ ala ka jigiyɔrɔ nɛɛma ala ka yafa ma a kɔnɔ min ala ko nɔgɔya an n'a bɛ taa jɛ min ala ko nɔgɔya Suleiman kɛra min ye Mali sinima ani Afrique sinima an bɛɛ bɛ dɔ dɔn a la o de la an bɛɛ bɛ kɛnɛ kan yan an bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn ale tɛmɛna sira min fɛ o ka se ka denmisɛn caman motiver mais jamana ɲɛmaaw fana ka dɛmɛ kɛ culture ye ka dɛmɛ kɛ sinima ye pour que ka chance di denmisɛnw ma sini ni sinikɛnɛ an ka Suleiman ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ la. Advance TV ma bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an bɛ dugawu kɛ ko ala ka badabada dali nɔgɔya Suleiman Sise ye. Ni bɛ dan sigi i bɛ kunnafoniyaw la aw ni ce aw ka danaya la.